les gars. Madame Seydou. Oui, tiens. Nam. Descends. Oui, tiens, oui, tiens. Bada. Allah. Salah sekarang Madame Komanda, Madame Cissé. Non, Kali par là. Comment tu veux? Pour le faire là. Gara. Madame Komanda. Madame Kom. Madame Kom. Madame Komanda nana. Madame Komanda. Oui, tiens. Ayale ki pote ne. Ale bi ko sa ko si. Ale mama era. Ale ko na sa ko si. Oui, tiens. Oui, tiens. Baba no de bla. Kadu. Sa ko si. Ni ne mama eroi. Kani jara sangaranga. Ne rabe ero bio barikada kani jara. Ale mi do wasake. Mama kani. Bada. Jara sangaranga Madame Komanda. Ani dilika gune me nyogana. Voilà, attention. Ala ni kira sini de ni mori de. Voilà. Neta. Laj. Kan jara. Mais il y a quelque chose à dire. Là, on est c'est bon. Merci pour faire ça. Tu vas quoi aujourd'hui? Kéta. Voilà. Amen. Madou. Un frère. Le Congolais frère. Le Congolais. Comment tu dis? Ah. Oui, tiens. Attends. Le Congolais frère. Nunde. Oui, tiens. La carebe du kubola te wili. Kuma si balade ni sone woso. Abdullahi kitade na manga ko kade kacha na manga mane kai kile je mande kai ni su. Mande kami mafina fo. Kami la gare la mai. Ani Mamadou Kamara. Mani jeni somborore. Somae, como ya quité la maqueta, Madame Jalo, yo más la te mancuñe. Mani, wae. Abana, como tu dis? Kina joli fray. Madame Dey. Abana. Anu musinata. Pakele Gere mono modi. Abana Kobe. Oui, tiens. Ça c'est vrai. Da. Junanga benisa baranza vili Jun Ochi ministry de nana Abana. Barima waleti Ochi ene Peter Boli bademso Oui, tiens. Ochi barima waleti ministry de bisinya ina Fama bimol sese. Alonde madame Seluma kasese. Dunamba. Dunamba. Abidalo. Dunamba.
Namu. Tabarika chama na kadi Zumai. Namu. Masara muso kasidumai kadi keita nula. Namu atlovila. Funa keita la kadi. Namu. Fara kuna kadi. Namu. Bita gijila ide kadi awa gijila ide kadi nula. Namu. Surwa sawa jibe. Namu. Amadu kuna tela uwa. Namu. Barubade filabemi. No marbade namu. Seibade filabemi. Akude. Filamuso ya jala tamame. Namu. Kausambilio chama. Namu. Kadara ya kumafonya mbefila dema. Sise wala filamuso ya mobaye. Madamu Amadu Konate. Namu. Lara babarola. Namu. Sise babademuso. Asiramba. Asiramba. Asraba. Kumbabade. Kumabade fila. Ita wale nyuma ndombali o de bi ni jalo che. Fila muso mon to fara sisa. Na ene soro soro ko na doro. Njabe tige me wuli kan sigi. Aisha na Mamadu Kereba Badiba namo. Ni njole do me tama ni me talama na mbi poli. Ni mamu ni daka dumini baki ka soki daka sunogo bake ni jigi bati la amanyi ima. Awo. Au manda ka sunogo ni kumba de ka jigiyai. Ngalote ala sisi Amadu. Awo ni bama lagare den toko fora. Iye kode o lagare ta. Ka asra lagare ta. Madamu Jaweja. Madamu Abibu. Olu de bi fala, olu de bi bala. Isere kumba bama. Olu de bi fala, olu de bi bala. Omuni dili bi kene kaya no. Madamu Amadu. Omuba. Ala ne sisi Amadu de bi fala, obi bala. Fila muso ye jala siri sisa Amadogo Bamako la. Bamako be asante ka foko omuba ye jala siri. Siri papulo ika bisimila inambi ku. Kadi simbobia kaka bisimila kana ambi ku. Kunumo maninga muso ani bi maninga muso. Kaka bisimila. Makei tabia ko simbo makaka bisimila madamu Sheki Jallo maninga muso ma flafone ka jele muso ka be na kuyate de baloni sa na ma flafone sa banyana masibo we alala ya tamashiyi Koma jalo ka bisimila madamu Magalu namo. Madamu commandant nana no ye moli bo denyi abo ala bi bo sa kono shekele de wallahi horo muso be bamako nga horo muso ba kana maka fo ko moli bo de jaraba baloli do no ye kali jarai ngalo ngoma to la de ni ko ki chaka su petro ni dugu jarai bi awo ale to yoro ay principe la ye no blay ka Madamu commandant ika bisimila inambi kun ko horo be ka bisimila keren keren ni ana neti senga neti nyina aise wallahi jigi soro kadi aka mabo bi aka jombi aka mabo bi aka saka bi aka fino bi wallahi sisi Amadu ye horo yere ala de ti songa aka kolo fale dota kurala fila muso sisi ba Madamu Kanjalo santam kuma kan kele ne sai ba talendo akona minama janga jango akabo basale fode kone awo amora kongo sisa na ya fo nyamakala onyana nyamakala kone no ta chogo kera kele nyo sili chogo tike kele ni mi nye sheke saraka ya ni mi bakoro ke saraka ya ni mi nyame tora ke saraka ya ni saraka be ko abi jabidu awo saraka jabira gele muso bima nyamakala sinani fine jali garange kaulo mabo zake jombajo on fait be bora malila ya kata Congo Braza Potinari betara basali fude kele de blasra ndalo kala ai ngaleti kuma ati so kuma ma mimbe no na toraka jira sunogo balia be domina wala madobita ifasola na ote ni makala bi tolma mo soro yoro abi ala deli beka mo soro no fe baba wallahi ne dale kundo ila dani mo dara ila be klaka segi ka daila tuni ni minata sisa ndo ngora kongo ne dara basali fudena ma kongo anyana eri fune ne ti fem faka kongo tumini di fama ikajidama munde kadika bonyabo mo desera la koko na nyene sera madakuru yake la konfa e ko ne kadini ke wanyatu itala che ni mama siri bonyaba e sera bunyi kone mi dugaw de ke ala kanan ki ma fisiri wale Karogele Madamu Bapulo
ale ko ton dala baga ko dogo de manyankura awaka Abiari le awani ka fure iya wala ka suka dugu jewo ngama baile kele ife ya vida ya niye ni yekema ni mataka so itado ni sala ka fiba déposer na fantige ali masala fani mama itese awateli malalane awateli sona ika amango inula babali ko inula bamsa ko inula zanga ko inula kumuni ko inula ayni betare alama kam so do fe bismillah ina be kum me jibro nyama on ka do ikay o dalen do kunu mo bloki ba nona yene ne ka se asesa ne mobili joni muso sigile no mobili ko yene ka bo mobili ko adama kam so na mama do ka bloki ba flani ne de kunya laido tayi afle ndole flani film ye sisa kana ne ni modeli de dongo alukida la tikene kaya ne ko mi wali chama ko kata finisa ko Muhammadu tikene balole ngena atara sugula ala tato sugula ye finisa ka filme kata di kala yoro la ka dine ma ko nga don kana ko nga nabi akida yare mabo boli bali mode awo mabo original sidi day adabo che namo mbi kono bi Anefa. bismillah daw yaye umu senata to de be mebluka awani yaka imebulu de selwe ni jode asebane do dala imebulu umu senata ngaloten ne dugukolo sara anw ɲɛna seyidu yɔrɔ n'ale bɛ dugukolo sa ale bɛ tɛrɛ san don mun na a plan min bɔ o dugusajɛ o dugusajɛ filanan o bɛ na ni plan ye a bɛ papiye kɛ k'a signé ka d'o ma o bɛ taa banque la ka taa bɔrɛ fa ka taa n'a ye awɔ n'i sera Abidjan bi i b'a dɔn k'a fɔ ko seyidu ala na balo bɛ don Aisha Uruki sise sabojo mati omo alaide pena alaide uruki akala ne jeri masababu nyoma jamane adiari le yakuba aywa asani yakuba batamala bana umaiga jafara sajide kuba abudala de kuba asirifi muso de kuba manyani abada kumari jeli samari de filanye fatumata no masana de sirafono ni jonye kelenye bara bare masira dewa koko kamara de usmani kamara de sirafono ni jonye kelenye so wani wa bari minata alamba alade johnson alamba David Walake oh de kunike Muso David kunike oh de gelata na monu de gela bari minata alamba alade johnson alamba Madamu Seidu makadi biaranye chala besewara kajala koni biaranye kajala koni biara sigi nyoma jala koni biaranye aya kini bola fele yebalo nana ayeto nana mabalo fele omoni kadijara nana Seidu maka madamu komanda bora fini bola fele dili omo nana atona no bola fele madamu Seidu nana ili omo nana omo ni de majala nana atona no bola fele amadu konate ka omo nana atona ni bola fele dili omo Madamu Seidu nana iye madamu Seidu nana omoni kaita nana ala madamu Seidu nana omoni adesira nana omonana jamila bokuna omonana iye omonana ya sekila omonana nina dunya mbabala file jamila bokuka omonana
e tama fɔlɔ n'a ma ɲɔgɔn lamɛn de kɔnɔw bɛ se modi de ka sɔgɔ a bɛ ko de la